Seda eti wajul lamon era kon mi ga ndare kon toro doro ni dine ko pumay ka soro dine ko re tefiu kabla ni bara ne o jabi e shenchama wallahi ne a jabi e o voli tira e man nefe kelindere voilà wani wajulu chima abe minu ngono a wala wala le le doron era de mo ra do ra be mo toro don era de nera de toro baye ni dine toy voilà o doron ne do me daluti jandla ko ne bi jabi nda era ko ni mga ndare de toro doron ni dine toy ni dine ko pumay ko mi dine ni ngal kala ka soro doron ibi kam toro doron ni voilà kabla li bara ne o jabi e tiki voilà ni nga message passé noté ala date bep memulu voilà bon la o koroba ira ka fe beni ni ngade me tilamene kay imo telamene era la na doron de mo do ra de be bladro ka mo toro doron ne ra de toro ba ko ngara era doron wajuli siraka ni dine toy ka soro dine ko era tefiu wa wajuli bicima wajuli mun fana cira ema ne ra fe ajabi le wulbali wala le bolula wala halni mo wara ne ni dine jabi la ni no jabi do man be kla ko jabi ta ko bli ko pour que ka jabi chama doro mais era de mo ko te jabi yere la voilà donc wala mina jabi nga ne ko me mi ngoni vina muso ni mo ko be alala ni be ala fe wajuli lame kana nan torre ni ngali fu ko wajuli lame wajuli de lame ni de ba to mo be jabi soro mais ti wajuli lame fiu e be wajuli de jeter non ne karamo de ne de saka chefina ko ko ne janfa ne bi chefina ibi ti wajuli lame fiu wa ali be nyele ke mununa i mo ko tolula i mun nyele ke mina do mi ibo de pratique do note ne keso kele munun jabi e halle laba munun jabi sa ne ni ngawla ngi go nyefa tsugo nyefo beni toroba kara ni toroba kara e dine tola ma jabi on wallahi ay beni sagade i mo ko te dine la fiu ne bo don ko wallahi mo ko te dine na ambi ni ngala rabbeni kaburdu eni be mo do ne ka bara wajulle santani shegi make me mo mun min yele gen dine famu ni mo lu don mun fa ma ni nga fana ni mo woro wa mo lu don mun fana bina duro kana yere de ni nga te mo ko te dine ngo bi dine to fotte an fana mo lu don me ne tunda fe fiyo kan fe ne ma fa kan tuti yere ni me munanya fo inna na ni ngali min gana ni yo jabi e ni laka a ni ngali fana jabi doka jabi tako bliku ni laka wajuli fana bliku ni mo don ni hakli bola tiki iye nyini nga wadila saudi la nyafo kabla ni bada kute mana jabi sisan ajabi baye ali sangare ni ndoko fe mba jabi parce que dina defo wala hanno te mo fi nyango te kasoro ka jabi dima kabla koroye ko kako bada koroye ko kofe voilà kabla kako bada o kofe kabla sujudu o koro ko tenduru flamme meke kako bada sujudu ko tenduru flamme meke kofe kabla sujudu de ye sujudu e tenduru ko fla yani salamu blaliche bada sujudu e salamu blale ko tenduru ko fla meke ka tahya kala kun ka salamu bla o de bada sujudu kabla sujudu bi mo soro de tumamina ni dobo sella ka dobo sella mi seli do ni o boala e bi kabla ni jogo tenduru ko fla sigili labala tahya kala ne ko fe ti salamu bla bi te turu ka wuli ka tahya kala ka salamu bla ni dobo sella ni mama ye dobo sila bi kabla ke tenduru ko fla yani salam bla che tahya kala ngo fla sigili labala ni dobo sila selfana sele joko nani ni yake joko sabay ye dobo sila opma ola o dobo sila la ibi tahya kala salam ti bla de ibi tetru ka tru shenfla ka tahya kala ka salam bla kabla bi ke odela bada ni mama ye do fara selika ni do fara selika selfana nani ni yake duru yi do fara ka o mani do fara selika tayya kalale ko fe ka salam bla ibi sigle tru ki te trukun ki te wuli ki te trukun ka wuli ka tayya kala ka salam bla bada sujudu e tenduru ko fla wa salam bla le ko fe ni do fara selika kabla sujudu e tenduru ko fla yalan salam bla che ni do bo sella do ni o jabile yi o me ni fe on wajulu lame ni bi ala fe wajulu lame on be anno on me forfait ta chobna mo ko la donte anga baro kacha groupe mele ko hake shitala telephone me mulu hake tala ne be ganin beke ka salamo de kuna funi salamo tini balo salamo tikiri kene ku salamo ti forfa kene ku ne ma nyini salamo fangu wa kere me on be salamo de kama me ami téléchargement ke ko salamo ka question de jabi o jabi de lamika go bla internet youtube save pour que salamo ka lame
kabla Facebook ka lamɛ n'o tɛ Facebook t'anw balo YouTube t'anw balo groupe fana t'anw balo mais a kun ye mun ye an bɛ wari de bɔ k'a bila sisan ne ye crédit ta sisan cogo min na ne b'a dɔn Ala de b'a dɔn Etia ne b'a dɔn Ala b'a dɔn ne ye crédit ta cogo min na sisan pour que ka se ka message indiriser ye Ala b'a dɔn n bɛ segin a ka lahara bon maintenant n'o kɛra kow la o kow ka kɛ kun k'olu tɛ ka lamɛn walima k'olu tɛ ka lamɛn ko ni faamu ye ka tila ka n'a ɲininka o kun o ko kelen na kun o de ye ko ye ko min vraiment mɔgɔ tɛ se o la silamɛya mani yɛlɛ internet kan silamɛya t'an balo silamɛya t'an financer silamɛya t'an sara silamɛya t'an ka forfait ta silamɛya t'an ka téléphone san ka d'a ma anw yɛrɛ de b'a kɛ an'an kanuɲɔgɔn kelen kelen minnu bɛ internet kan minnu bɛ se ka min kɛ o b'o kɛ kanuɲɔgɔn kelen kelen bɛrɛ tɛ dɛ bɛrɛ tɛ an kanuɲɔgɔn ka ca mais minnu bɛ fɛn ka ɲɛ a ka dɔgɔ an mago t'a la o ka kɛ yɛrɛ minnu bɛ dɔɔnin ka ɲɛ an b'an wasa don o la ka fara an yɛrɛ tɛgɛ fila kan nka ne mago bɛ i ka wajibi lamɛn musow ni mago b'i ka diinɛ na tiɲɛ yɛrɛ la salamu alaikum Ali Sangare don